Ne tɔgɔ ye Mohamed Sidi Kante. Ne bɛ sanfɛ ekɔliso la min tɔgɔ ye Fasi. Ne bɛ sanfɛ ekɔliso la min tɔgɔ ye Fasi. N bɛ AEEM jɛkulu min bɛ jamana tɔgɔ la n'a bɛ fɔ coordination n b'o la commission d'organisation na ani Fasi yɛrɛ commission d'organisation. Ne bɛ fɛ ka kuma mardi don ko minnu kɛla an ka ekɔliso la parce que n bɛ ka mɛn mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ. N yɛrɛ ye dɔw mɛn, an tɔɲɔgɔn dɔw mɛn, u b'a la k'a fɔ ko Ala ka hinɛ Alimami Kamara la, ko a yɛrɛ marifa dɔ de tun b'a bolo k'o de cila Alimami Kamara la. Mɔgɔ bɛ ka nin kuma ninnu fɔ, mɔgɔw de don minnu bɛ ka marifa ci ne ka mɔgɔw la ni Alimami Kamara b'o la, Ala ka hinɛ la, tun bɛ o mɔgɔw la. U bɛ fɛ ka mɔgɔw hakili la ɲagami ko Alimami Kamara yɛrɛ de ka marifa cila la. Polisi b'a dɔn, gendarmew b'a dɔn, n'a sɔrɔ mɔgɔninfin i ka marifa de cili la ani mɔgɔ wɛrɛ de i ka marifa ci la, u b'o dɔn. Donc maintenant mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen minnu ye tiri kɛ, minnu ye marifa ci a la, minnu y'a ye, o mɔgɔw bɛ yen nɔ. Min kɔni ka di ne ye nin ko in na, vraiment ni ko ma digi ne la fɔlɔ ka nin bɔ quoi. Alimami c'était un jeune frère à moi. Je peux dire que ne ka diɲɛ fɛn caman kun ye quoi. A donna AEEM na, AEEM kanu tɛ, mais ne Mohamed ka kama de don. A yɛlɛla campus la, ne Mohamed kama de don fana. A ka mɔgɔ yɛrɛ kun tɛ sɔn yɛrɛ, mais a bɛ yɛlɛ, a bɛ to ka si ne de kama parce que ne bɛ yen nɔ. Bi kɔni se tɛ ne ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye nin ko in kɛ ko k'u minɛ, mais ne ka espoir ye an ka fangatoda de. Nin ko in man ka to tan tɔ quoi. Minnu b'a la ko Alimami ka marifa yɛrɛ faga a bɛ tan, munna u dɔ ma taa Alimami nɔfɛ k'a to Gabriel Ture la? Munna u dɔ ma taa Alimami fɛ yen nɔ? An ka ɲɛmɔgɔ min yɛrɛ, min y'an ka ɲɛmɔgɔ ye, n'a tilala a bɛ san kelen ni dɔɔnin bɔ, hali bi a bɛ yen nɔ ka nin kuma ninnu fɔ, ka nin ko ninnu kɛ. Ale de bɛ nin ko in bɛɛ ɲɛma, mankan o mankan bɛ ale de don. O don na an bɛ mankan na, a ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ, a taara parkɛriw de nɔfɛ ka taa parking wari minɛ. Est-ce que a bɛ k'a fɔ ko marifa cila mɔgɔ dɔ la, mɔgɔ min hakilina ɲuman b'i la i b'o ko kɛ a? N'a sɔrɔ ale tun bɛ ka kuma fɔ cogo min na ko Alimami yɛrɛ de nɔ don, Alimami yɛrɛ de ka marifa y'a yɛrɛ faga, munna ale ma taa Alimami ninnu fɛ yen ka taa foli kɛ? Hali bi malgré que ale tilala, ale de bɛ ka jati comme an ka ɲɛmɔgɔ, munna m'o kɛ? Bɛɛ ka miiri o ko la. Sɔgɔmada in na tuguni a bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min yɛrɛ ni o tun bɛ marifa cila ninnu ɲɛfɛ, minnu ye marifa ci Alimami na, sɔgɔmada in na a bɛ ka misɛyi ci mɔgɔw ma k'u menacer. Moi mɔgɔw ye misɛyiw ci ne ma, n bɛ se k'a yira u la. A bɛ ka misɛyi ci mɔgɔw ma k'a fɔ ale bɛna olu minɛ ka di polisiw ma. Misɛyi ninnu filɛ, bɛɛ k'a lajɛ. Misɛyi ninnu filɛ, capture d'écran de don. Bɛɛ bɛ se ka numéro in lajɛ, service secret bɛɛ bɛ se ka numéro in lajɛ, mɔgɔ min ka numéro don. A bɛ ka nin ci mɔgɔw de ma. Je peux faire la lecture du numéro, c'est plus 223 74 01 18 16. A numéro filɛ nin ye, pour plus de preuves misɛyi filɛ, a bɛ se ka misɛyi nin fana capture d'écran kɛ, a b'a lajɛ, numéro b'a sanfɛ. Mɔgɔ minnu fana n'a bɛ ka ci olu ma, n bɛ se ka na nin dɔ ye min b'a ka téléphone yirila ka misɛyi yira, ou bien les services là de l'État ont droit, ils peuvent voir les messages envoyés à partir de ce numéro aujourd'hui par Orange
Orange Mali. Bébé Coin, comme il dit que le message dans le message il dit que si on voit chacun d'entre vous, je vous le jure qu'on livrera à la police car vous êtes tous coupables et complices de l'incident du 19-12 mois 2017 dans notre faculté. Moi-même, je suis déjà à la fac. La dernière phrase là-dedans, il dit qu'il est déjà à la fac. Il n'est pas à la fac. Moi, j'ai des gens qui sont à la fac. Lui-même, il est recherché. Il doit être recherché parce qu'on a dit, tous ceux qui étaient, les jeunes même qui étaient avec Sal, a dit que c'est lui qui est présumé être le tireur. Et ce matin, c'est le message qu'il envoie aux gens pour faire des diffamations. On ne peut pas rester dans ce genre d'actes. L'AEEM, ce n'est pas pour ça. L'AEEM, c'est pour défendre l'intérêt des élèves et étudiants du Mali, pas s'assassiner entre nous. Donc, nous avons un message, c'est une preuve. Allez, les policiers, n'allez pas être coupable ou il est complice de quelque chose. Si il veut faire tout ça là, Mouna, Sal tirez-les, Mouna, ils n'ont pas secouru Sal. Mouna ou Mata Sal fait non, Kata, vraiment, enterré do Abana, Anga Nana, Kanafolike, ou Shimata, Neninga Moro de Tala, ou Dola Kelente, non, parce que ou Beba don à fort, ou no be Koinade, ou Beba don à fort, ou Len Nana Sal Nunu Siglen Soro, Kamarfachi Sal Nununa, ou Bola, ou Tugulako. Kake uma dawma de u yɛrɛ dama kun tɛ an ka ekɔliso yɛrɛ dama mɔgɔw kun tɛ u ye ekɔliso wɛrɛ mɔgɔw fara u yɛrɛ kan o m'u bɔ u ye bandi wɛrɛ fara u yɛrɛ kan donc u nana ka na ni acte ninnu kɛ u sɔrɔ a ka boli ka yɛlɛ campus la sisan nɔ an ka ɲɛmɔgɔ min tilala o bɛ sɔrɔ ka taa boli ka taa polisiw nɔfɛ k'a kɛ i b'a fɔ non an de tun bɛ ka mɔgɔw attaquer ou bien an de bɛ k'a kɛ tan tɔ bɛɛ faculté wɛrɛ mɔgɔ bɛ yen bɛɛ b'a dɔn an de bɛ sigi 15 da la u bɛ sigi hangar kɔrɔ u nana an sigilen de sɔrɔ 15 da la ka marifa ci mɔgɔw la n ka jeune dɔw bolo karila dɔ Sal ale de ta juguyala ale tola la nin ko in kɔni moi j'ai parlé avec les parents de Sal moi quand même ne ye min f'u ɲɛna on ne se rend pas justice. Je suis en contact avec leur famille. Ce qu'ils m'ont dit, ils disent que justice ça sera rendu. État quand a rendu ou bien Oluba a rendu. Moi je les ai dit quand même que c'est quelque chose qui est fait quoi. Ça, moi je suis canté les camarades, mais à la base donc ne be état na de pas folane à partir du moment que Sal Sala faut bien ne be état na ne de ba donc quoi. Je ne sais même pas, jusqu'à présent, je me dis parfois que non, les gens sont en train de faire une erreur. Ce n'est pas Sal que moi j'ai connu, ce n'est pas Sal, le même Sal qui est mort réellement. Je me le dis. Parce que je ne sais pas comment, dans quel contexte je peux vraiment accepter ça. Ce que moi j'ai dit à la famille, on ne se rend pas justice. Nous faisons confiance à l'État, nous faisons confiance à la police et aux forces de l'ordre pour trancher cette affaire. Quand même, ni qu'on ait mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ dogo u bɛ ka taa ko dɔw kɛ sinon personne an si tɛ polisi an ma message ci mɔgɔ si ma an ma taa fɔ polisiso si la ou bien a bɛ tan tɔ ko non karisa de don ou bien a bɛ tan tɔ. Mais n'i y'a faamuya sisan ko in yɛrɛ bɛɛ daminɛna mun de fɛ? Ko in daminɛla sɔgɔmada fɛ an ka kilasi dɔ bɛ yen ko SVT jeune fila de taala u ni restaurant ye dala mankan kɛ. A y'a sɔrɔ ne bɛ campus la n nana u ye kuma fɔ n ɲɛna ne k'u ma non aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tu es le responsable a y'a lajɛ a ka ɲɛ a la quoi i ka restaurant i sigila ka ban ce n'est pas nécessaire i kana mankanw créer i ka classe kɔnɔ ni min ye ko dɔ k'i la a ma diya a wele i k'a la faamuya donc an y'o f'u ɲɛna après u taala u ye mankan kɛ a don ne ma kɔn ka wuli yɛrɛ moi ne wulila 9h passé an ka siège là et donc b'an bolo comme ne secrétaire à l'organisation ye ne kan ka kɔn ka taa pour que ka chaises labɛn ka places labɛn donc je suis parti n taala o yɔrɔ de la an taala réunion na an tola réunion na an ka candidat wɛrɛ bɛ yen nɔ min fana bɛ fanga ɲini na o ko an tola réunion na n'a tɔgɔ ye mɔgɔw b'a wele ko Jor a y'i to an ka chef yɛrɛ ma ka bɛɛ sigilen to salle kɔnɔ ko sɔgɔmada in na ko ne ka jeune dɔw taala ale ka jeune fila agressé ko si on dit qu'on va répondre les 100 par les 100
Vraiment, lui, il a assez patienté. Lui, il va répondre les 100 par les 100. Ce sont ces mots. Il y a les témoins, il y a mes camarades coordinateurs. Il y avait plus de 20 personnes dans la salle là, devant le secrétaire général même, son adjoint, le PCC et le reste du bureau. Il a dit ça. Et puis, il poursuit en disant que ba de gune me kinike wa jen dongo do na ko ab kinike ab juya. Okela an kilala héroïne na 14h nunu wakati an nana sanfɛ ne nana jeunes b'a la ko non ninnu ka fara ɲɔgɔn kan u bɛna mankan kɛ ne ko non aw to yen nɔ an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n'o ye challenger u yɛrɛ y'o fana minɛ k'o dabi ko in na k'a sɔrɔ ale de b'a la k'an ka mankan dabila an wele a ko an ka mankan dabila ne alimami sal a n'an tɔɲɔgɔn wɛrɛw bɛ an donna chambre kɔnɔ ne k'u ma a ye mankan a y'a faga kan ce n'est pas le moment mankan tɛna to an bɛ sigi ou bien an tɛ sigi quoi an k'a to yen nɔ jama b'an de kɔ ka ban an k'a to yen nɔ don bɛna ne renouvellement kɛla a banna quoi an y'o fɔ salle ninnu bɔla da la dɔrɔn jɔ y'a sɔrɔ u jɔlen don u kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ wɛrɛw wele ka na minnu yɛrɛ tɛ ekɔli la ani ekɔliso wɛrɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan salle ninnu bɔla dɔrɔn u bɔla ne bali bɛ min na dɔrɔn marifa cikan bɛ ka bɔ u bɛ ka gabakurun bon ma olu fana commencera n'u ye gabakurun bon ma olu b'o gabakurun ta k'u bon u commencera ka marifa ci marifa ci a la olu bolila donc u bolila ka taa u tugula salle de ko mɔgɔ dama dama donc maintenant u donna min yɛrɛ ko fana ko ale ni salle de kun don ale tɛmɛla salle donna boutique de kɔnɔ dɛ salle bɔla o bɛnna n'u nalen ale ɲɛ b'u la ale jɔlen nɔ yɔrɔ jan ale ɲɛ bɛ u bɛ k'a tirer ko kɛla tentɔ de ko in kɛla tentɔ de u y'a tirer ils savent que olu de y'a tirer u b'a dɔn il y a les témoins même mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ il y a des témoins qui ont vu que u ye salle tirer mais ils disent que non a yɛrɛ de ka marifa yɛrɛ faga a yɛrɛ de ka fɛn i ka marifa b'i yɛrɛ faga o bɛna kɛ cogo di même n'o bɛ kɛ o tɛ fili la o karisa i yɛrɛ de ka marifa ɲɛsin yɛrɛ ma k'i ye faga ou bien mɔgɔ wɛrɛ de ɲɛsin ma mɔgɔ wɛrɛ de ye marifa ci la o tɛ fili la quoi quand même nin situation in ne kɔni en tant que mɔgɔ min ye marifa ci salle la a ko ma ɲɛdɔn quoi ne b'a dɔn moi ne tɛ lafiya quoi. Moi, je me demande aujourd'hui si ne ka don AEEM na ce n'était pas une erreur quoi. Parce que mɔgɔ dɔ sala, moi je peux dire moi ne kɔni nɔ tɛ mais parce que a tugula ne kɔ de quoi. Peut-être n'a ma tugu ne kɔ bi san b'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ in kɔnɔ quoi. Mais sisan mɔgɔ joli de banana ou bien mɔgɔ joli gɛrɛgɛrɛ ye mɔgɔ joli sɔrɔ? Bon an kɔni ka yɔrɔ la ne mɔgɔ min dɔ salle banala ala ka hinɛ la ale banna an ka dɔ wɛrɛ bɛ yen Vincent ale tɛgɛ karila platiri yɛrɛ b'ale tɛgɛ la yɛrɛ bon marifa bali ye mɔgɔ baden de sɔrɔ mais minnu kɔni ta juguya la o tun ye salle ni Vincent in de bon k'u ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen k'o tɛgɛ tigɛla n yɛrɛ y'o photo ye net de kan n t'a dɔn o tɛgɛ kɔni tigɛla cogo min na k'a tɛgɛ kɔni fila tigɛla o y'u yɛrɛ ka mɔgɔ de n kɔni t'a dɔn min y'o sɔrɔ c'est mɔgɔ minnu kɔni ta juguya la ne bɔla a kalama o ye bon ne ka jeune baden bɛ bali ye minnu sɔrɔ mais u ma juguya kosɛbɛ. Mais e yɛrɛ e ko ko e dalen bɛ an ka sariya la mais e yɛrɛ taara nin ko ninnu fɔ polisi la u ka se k'a dɔn. Ne tɛ polisi la sa u bɛ ka min kɛ u tɛ ka mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ taa i da b'a la i da t'a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ kamisi la u tɛmɛtɔla dɔrɔn u minɛla u tɛ AEEM na u tɛ foyi la u tɛmɛtɔla dɔrɔn u y'a ye ɲɛ modèle dɔ b'u kun cɛw don olu minɛla hali sisan olu ma bila déjà que mɔgɔ min sala a tun bɛ ne de nɔfɛ est-ce que ne taara polisi la bi ɲininkali bɛna kɛ i sen b'a la i sen t'a la surtout mɔgɔ min bɛ ka ko piloter mɔgɔ min ni polisiw bɛ ka yɛlɛ an ka ekɔliso la n'o y'an ka secrétaire général kɔrɔ ye lui position dɔ b'ale la bɛɛ b'a dɔn position dɔ b'ale la ni o ye mun ye ale ti ne fɛ a bɛ ka ko kɛ sinon ani minnu ye ko kɛ a tɛ k'a fɔ ko k'olu dɔ minɛ a tɛ ka ko k'olu dɔ minɛ ale min y'an ka ɲɛmɔgɔ ale min kan k'a fɔ mɔgɔw a vraiment ni ko bɛ kɛ a ka kɛ tiɲɛ kan ale tɛ k'o kɛ an ka ekɔliso ɲɛmɔgɔ donc ne kɔni y'a fɔ ne taala ne ni cɛ ni somɔgɔw ye ɲɔgɔn ye
ko kɛla an ka jeune min ɲɛna ne y'a f'u ɲɛna u ka taa plainte déposer mɔgɔw bɛ ka ba ko kɛla min ɲɛna u ka taa ko kɛla cogo min na u k'a ɲɛfɔ an ka ekɔliso fana vice doyen wele n ye kuma ɲɛfɔ vice doyen na ko kɛla cogo min na ko kɔni kɛla a kɔni taala sariyaso la a somɔgɔw taala u ye kuma ɲɛfɔ an ka mɔgɔ min fana ni ko kɛla o ɲɛna u n'o de taala o ye kumaw ɲɛfɔ min bɛ ne fɛ ni fɛn bɛ ne fɛ k'a fɔ ne bɛ somɔgɔw de wele ne b'a f'u ɲɛna ne bɛ ka procéder ten tɔ de parce que bi ne t'a dɔn ne taala polisiso la a bɛna kɛ cogo min na i m'a mɛn a bɛ kɛ tan i m'a mɛn ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se ka nin kɛ ne bɛ se k'a fɔ nin kɛla tan nin kɛla tan c'est parce que hali bi ne bɛ kɛnɛma de est ce que ne minɛla bi justice ko bɛna kɛ Sall ka saya in na est ce que a tɛna kɛ a sala ten fu la. Bon e yɛrɛ bolo sisan nin ko in a bɛna ɲɛnabɔ cogo di e bolo sisan justice bɛ se ka kɛ cogo di nin ko in na. Bon ne kɔni hakili la justice bɛ se ka kɛ nin ko in na cogo min na mɔgɔ min ni o de ye Sall tire ni o de kama a sala o tigi ka minɛ. Mais o tigi dɔnnen don wa. O tigi kɔni mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan olu bɛ yen nɔ service tɛ se ka dɛsɛ bɛɛ an b'a kalama bɛɛ ka appel bɛ se ka être mis sur écoute bɛɛ ka message tous les messages envoyés là c'est disponible o bɛ se ka kɛ o c'est ni justice ko kɔni don ça c'est des choses qui sont très simples nous sommes au 21e siècle la technologie a énormément évolué tracer quelqu'un savoir que quelqu'un est dans les coups ou pas ça au donner ka nɔgɔn quoi il y a des gens même qui ont fait des pubs avant l'acte 1 heure avant l'acte en disant que non tu sais que c'est des mots c'est des gens ce n'est pas quelque chose qui est que c'était un accident c'est quelque chose qui a été prémédité si des gens partent dire que quand quelqu'un dit qu'on va répondre le sang par le sang et le même groupe fait attaque un autre groupe et il y a un mort là on ne peut pas parler d'accident dans ce cas peut-être il y a des petites disputes quelqu'un est blessé et il a succombé à la blessure on peut dire que non ça c'est un accident mais quand on dit qu'on va répondre le sang par le sang tout le monde le sait ce que ça veut dire bɛɛ b'o dɔn kuma in fɔla fana kuma a ma kɛ kuma dogolen a fɔla bɛɛ tun bɛ yen nɔ Mali ekɔliso ɲɛmɔgɔ AEM jɛkuluba mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yen nɔ bɛɛ a kɛla bɛɛ na kuma in fɔla bɛɛ na. Ala ka hinɛ a la alimami Kamara ni wale tora ko in na an y'a ye k'a fɔ video minnu n'u y'olu bila internet kan a bɛ yɔrɔ min da la mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko marifa de tun b'a bolo marifa b'a bolo est ce que tiɲɛ yɛrɛ la marifa tun bɛ a bolo. Marifa vidéo in mɔgɔw bɛ moi j'ai regardé la vidéo une fois parce que j'ai du mal à regarder cette vidéo là mais marifa tun b'a bolo moi je peux pas le savoir ne tɛ se k'o dɔn parce que ko ma kɛ ne ɲɛna mais ne kɔni bɛ min dɔn vidéo kɔni na marifa ma bɔ Sall kun u ye téléphone de bɔ a kun tous ceux qui peuvent regarder la vidéo u bɛ se ka vidéo lajɛ u ye téléphone de bɔ a kun ka téléphone da c'est que moi quand même j'ai regardé la vidéo quand ils disent que marifa b'a kun cɛ bɛ téléphone saki dayɛlɛ a bɛ téléphone de bɔ ka téléphone da a ka fini sanfɛ. Ko marifa b'a kun moi je sais pas ça mais quand même c'est que moi je sais marifa b'a kun marifa t'a kun kɔni o bɛɛ la police doit savoir tout ça là il y a des témoins mɔgɔw ye scène ye minnu ye ko kɛla mɔgɔw de ɲɛna mɔgɔw jɔlen don fana a kunna à partir de la vidéo mɔgɔw bɛ se ka dɔn. Donc sisan Sall min ni ale tora fɛn in na ale tun bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na e nɔfɛ. An ka bureau sortant secrétaire min ni a tilala école la a ka ca ni san kelen dɔɔni ye a tun bɛ an bɛɛ tun bɛ o de ka bureau la parce que an ka sigili a ma kɛ fɔlɔ officiellement donc an ma bureau sigi fɔlɔ a tun ye o rapporteur général adjoint de PCC ka commission na. Donc ça n'i y'a faamuya sisan nin ko in yɛrɛ bɛɛ la e kɔni e dalen don Mali polisiw la e dalen don Mali sariya la donc e bolo Mali polisiw ni Mali sariya de bɛ se ka nin ko in bɛɛ tiɲɛ na. Olu kɔni de bɛ se ka nin ko in olu dɔrɔn de bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ olu dɔrɔn de bɛ se ka nin ko in tiɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na sinon ni ne kuma la alimami
ne kɔni bɛ min dɔn a ka di ne ye ko in kɔni diɲɛ moyen o moyen bɛ kɛ a ka di ne ye alimami ka justice a ka kɛ quoi mɔgɔ min ye alimami minɛ o mɔgɔ min ye alimami tire a tigi ka minɛ dɔw bɛ ka kuma ko alimami de ka marifa yɛrɛ faga a bɛ tan tɔ olu bɛ ka ko min dogo polisi kan ka se k'o ɲɛdɔn quoi polisi kan ka se k'o ɲɛdɔn ne kɔni hakili la déjà qu'ils ont fait u ye ko caman kɛ u ye campus fouillé ka arme bɔ chambre kɔnɔ campus chambre bɛɛ o ko in sela ka kɛ o kun ye ni kun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'o bɛ kɛ mɔgɔw kun b'a fiyɛ na t'es en train de délire n'o kɔni sela ka kɛ ka enquête kɛ mɔgɔ min ye alimami kamara mɔgɔ min y'a tire marifa la ni o de kɛla ka sata ye k'o dɔn ne kɔni fɛ o man ka kɛ ko gɛlɛmanba ye et puis an bɛɛ mago b'o de la bi parce que ni mɔgɔ min ye alimami tire n'o mɔgɔ dɔnna a bɛ dɔn k'a fɔ an sen t'a la an bɛ taa an ka ekɔliso la mɔgɔ dɔw bɛ ne nɔfɛ u tɛ se ka taa ekɔliso la bi u bɛ k'olu de menacer san pour que olu kana yɛlɛ mɔgɔ min bɛ k'o menacer fana numéro in chèque de ka numéro don wa fana minnu bɛ fɛn in kɛyɔrɔ la olu bɛ k'a fɔ k'ale de ka bali fana ye salle sɔrɔ ale de bɛ ka misɛya ci sɔgɔmada in na an bɛ tila ka misɛya ni capture d'écran envoyer aw ma a b'a lajɛ ni o yɛrɛ fana ni duti b'aw la ne ka téléphone kɔnɔ n bɛ mɔgɔw wele ka na misɛya ci la minnu ma u bɛ misɛya in yira aw la ou bien ni o bɛɛ ye sigana ko ye n'a sɔrɔ a bɛ se ka accès sɔrɔ orange mɔgɔw ni numéro min ni a filɛ nin ye a ye misɛya minnu ci sɔgɔmada in na a m'a ci mɔgɔ kelen ma dɛ a y'a ci mɔgɔ baden de ma hali musomaninw b'a la dɔw yɛrɛ bɛ ka ne wele u bɛ ka kasi k'a bɛ ka k'olu bɛ minɛ ne k'u ma olu ka ko tɛ quoi ne b'a dɔn olu tugulen don ne minnu kɔ sali ka saya ne ka fɛn kelen b'a la a tun bɛ ne de nɔfɛ quoi sinon ne ka diɲɛ foyi t'a la olu ta foyi a bɛ ka nin kɛ pour que k'olu menacer k'olu kɛ tan e tɛ policier k'e bɛ taa dɔ ye complice ou bien dɔ bɛ tan dɔ bɛ tan tɔ c'est la police qui doit faire ça ni mɔgɔ diminen don bi mɔgɔ tɛ se ka dimi sali parent kɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka dimi ko in na ka ne bɔ quoi sali tun bɛ diɲɛ fɛn min kɛ ne de b'a dɔn ni mɔgɔ kan ka misɛya ci mɔgɔ ma ko an bɛ t'i minɛ an de kan ka misɛya ci mɔgɔw ma ko an bɛ t'aw minɛ mais an tɛ k'o kɛ o parce que an dalen don a la hali bi an ka justice an dalen don a la a kan ka se ka nin ko in tiɲɛ ni nkalon bɔ dɔn ɲɔgɔn na numéro in n bɛ se k'a d'aw ma a bɛ misɛyaw ta n bɛ se ka compte d'aw ma fana avant sani u ka nin baara in kɛ u ye publication minnu kɛ n bɛ se ka u ka compte d'aw ma vous montez vous voyez vous regardez les publications si vraiment ninnu n'a sɔrɔ u tun tɛ fɛ ka ko in kɛ quoi ou bien u tun bɛ fɛ k'a kɛ a kɛla accident de ye quoi. Donc sisan an y'a faamuya k'a fɔ ko in kɛ ani bi cɛ a bɛ tile 2 tile 3 ɲɔgɔn na bɔ est ce que an ka sariyatigiw su ye mɔgɔ dɔw minɛ ka t'olu ɲininka est ce que mɔgɔ dɔw yen nɔ siga kɛlen don minnu na ko in na. Bon ne kɔni bɛ mɔgɔ dɔn ko siga kɛlen don o la o ma minɛ fɔlɔ mɔgɔ minnu kɔni nana ka na marifa ci ne ka mɔgɔw la ne ma o mɔgɔ si ne ma mɛn fɔlɔ k'a mɔgɔ si minɛ la u nana u ye mɔgɔ minnu minɛ mɔgɔ minnu bɛ chambre kɔnɔ u y'olu de minɛ k'u ye arme ye dɔw bolo u y'olu minɛ mɔgɔ kɔni bɛ chambre kɔnɔ n'a bɔra musow la cɛ o cɛ tun bɛ u taara n'o bɛɛ ye ne kɔni kibaruya minnu dila ne ma olu de b'u bolo fɔlɔ mais k'a fɔ ko minnu ye n de nana ka na marifa ci ne ka mɔgɔw la ko olu dɔ minɛ la ne m'o mɛn fɔlɔ. Sisan an bɛ wagati min na e yɛrɛ e ka lahalaya ye jumɛn u ye mɔgɔ m'e wele mɔgɔ m'e ɲininka mɔgɔ m'e foyi fɔlɔ e kɔni bɛ i ka so yan. Mɔgɔ si ma ne wele fɔlɔ mɔgɔ si ma ne ɲininka fɔlɔ ko kɛtɔla ne y'an ka chef de wele wagati min na u nana salle ninnu bɔla ka ne to chambre kɔnɔ jeune fila tun bɛ olu ye chambre da sɔgɔ ne ko n bɔ ko non ne tɛ bɔ u bolila ɲɔgɔn kɔ ka taa après ne bɔla ka na n bɔla kɛnɛ ma n y'an ka chef wele n'o ye wuli ye n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko bon ninnu filɛ nin ye u nana u ye mɔgɔ wɛrɛw fara u kan ka na ka bandiw fara u kan ka na ne ka mɔgɔw attaquer a ko n ma a ko kɛla cogo o cogo ne kan'a fɔ n b'a kɛ mankan ye ou bien n b'a kɛ ko dɔ ye quoi o bɛɛ bɛ na ni ko tiɲɛni de an dun bɛ ko in ɲɛli de fɛ donc ko b'o cogo la polisiw bɛ ka na
ne k'a fɔ n ka mɔgɔw ɲɛna u ka bɔ yen nɔ après nin ko in an bɛ tila k'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na o temps de kɔnɔ après dɔw ye ne wele ko salle banala k'u bɛ ka taa n'a ye urgence la u taara n'a ye urgence la o kɔfɛ ani minnu kun don o dɔ ye message ci n ma ko salle nous a quitté ko kɛla ten tɔ de o kɔfɛ ne ni mɔgɔ si ma kuma k'a bɛ tan tɔ ou bien a bɛ tan tɔ a kɛla tan ou bien a kɛla tan à part après kunu fana sɔgɔma an ka vice doyen ye n wele ko kɛla cogo di a ko n ma n ka taa ekɔliso la n k'a ma bɔ ne filɛ yɔrɔ min na ne tɛ se ka taa ekɔliso la parce que ni ne minɛla bi o ye k'a fɔ ne b'a dɔn ni ne minɛla bi mɔgɔ min ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛna fɔ ko salle justice kan ka rendre a ye ne ka mɔgɔ minnu kan k'a fɔ mɔgɔ tɛna olu lamɛn olu dɔɔnin tɛ yɛrɛ ko mɔgɔ bɛna olu lamɛn donc ne ko a ma ne tɛ se ka taa n'a sɔrɔ a kɔni baasi tɛ k'a fɛ ne ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna telefɔni na ne bɛ se ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna ne ko kɛla cogo min na salle tireyɔrɔ la ne tun tɛ yen nɔ mɔgɔw ye kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna cogo min na ne bɛ minnu kalama minnu kɛla ne ɲɛna ne y'olu ɲɛfɔ a ɲɛna ko kɔni kɛla ten dɔrɔn n'an ka vice doyen dɔrɔn de kumala ko in na a kɛla cogo di sisan komi ko in kɔni kɛra a ko kɔni kɛra koba ye min ye an ka jamana yɛrɛ bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan donc sisan an kun bɛ fɛ k'a dɔn welewele kan jumɛn b'e bolo ka da i n'a fɔ aw ka ekɔlidenw ani ekɔliden ɲɔgɔn tɔ bɛɛ ani jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye nin ko in na bon nin ko in na ne bɛ se ka min fɔ saya ye saya ye quoi ani diɲɛlatigɛ foyi tɛ kelen ye mɔgɔ sala diɲɛ ko o la o kɛla dantɛmɛ wale ye quoi ni ala kɔni ka saya tɛ fo dɔ de kɛla sababu ye o kɛla dantɛmɛ wale ye mais ne hakili la an filɛ yɔrɔ min na bɛɛ kan ka a to yen nɔ autorité k'a ka baara kɛ quoi ka ko fɔ ou bien k'a fɔ bɛɛ k'a fɔ k'a bɛ ko dɔ kɛ ne hakili la an t'o wagati la plus an b'o kɛ plus an bɛ kow cɛn ka taa de déjà que moi j'ai été informé que enquête il y a eu l'ouverture d'une enquête concernant la situation donc ne hakili la ni mɔgɔw kɔni bɛ ko kɛ ni mɔgɔ min kɔni b'a dɔn i bɛ se ka mɔgɔ enquêtekɛlaw dɛmɛ i bɛ se ka information di enquêtekɛlaw ma pour que nin ko in a tiɲɛ ka dɔn joona i k'o kɛ mais k'a fɔ k'i bɛ taa ko wɛrɛ de kɛ ça ce n'est pas mon souhait parce que ne tɛ nin ko in na ne mago bɛ diɲɛ fɛn kelen dɔrɔn de la que justice soit rendue pour Sall et que son âme repose en paix. sisan ni i y'o faamuya sisan welewelekan jumɛn b'i bolo ka da mɔgɔ minnu bɛ ka Sall ni ale ni tora la ale ka photo n'a ka video bila wagati minnu na a tɛ a yɛrɛ ma wagati minnu na a degunnen don kosɛbɛ n'o video ninnu yɛrɛ ni mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko adamaden man ka i mɔgɔ ɲɔgɔn ka nin video nasugu bila welewelekan jumɛn b'i bolo ne bɛ min fɔ o mɔgɔ ɲɛna video in ne ye video in lajɛ ne ma se ka video in bɛɛ lajɛ quoi mɔgɔw bɛ se ka a kɛ parce que mɔgɔw hakili la ko diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bi a kan ka bila réseaux sociaux kan ne tɛ Sall maman ye ne t'a papa ye mais moi je sais que video in lajɛli a bɛ diɲɛ degun min da ne nin kan ne b'a dɔn quoi bon o bɛ cogo min na si moi je sais ka Sall kɔrɔkɛ n'a dɔgɔninw a n'a fakɛ n'a bamuso ka sentiment lajɛ ne kɔni hakili la nin video ninnu man ka kɛ mɔgɔ yɛrɛ man ka sɔn k'a fɔ k'i bɛ nin ko in k'i b'a filmer quoi dɔnkɛyɔrɔ la fɛn tɛ foyi fo dɔ de bɛ ka dɔ bɛ nimakaran na mɔgɔw bɛ sɔn ka t'o filmer ka tila tuguni ka t'o publier ne ye video nin moi je me demande réellement où est passée l'humanité des êtres humains réellement parce que nin man ka kɛ quoi an ka ekɔliden Sall dɔw bɛ yen nɔ ekɔliso la an ka musomanin dɔw olu yɛrɛ ye video nin ye u bɛ kasi dɔrɔn de la u tɛ ka se ka u bɛ kasi dɔrɔn de la non mɔgɔ ye nin video bila bɛɛ kan k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ i dɔgɔnin de bɛ nin place la ou bien i kɔrɔkɛ de bɛ nin place la i somɔgɔ dɔ est ce que i bɛna sɔn
ka video in k'a bila dɔ de somɔgɔ don mɔgɔw kan k'o de dɔn ko kɛla cogo cogo dɔ de somɔgɔ don nin fɛn ninnu man ka bila quoi i kɔni y'a filmer n'i y'a filmer i y'a filmer a banna quoi vraiment mɔgɔw mako b'a la enquête la i y'a filmer i y'a d'olu ma a banna mais min y'a publier n'a fɛngɛ ninnu ye nafa t'olu la quoi a bɛ dɔ de fara mɔgɔw ka dusukasi kan an dun filɛ yɔrɔ min na fɛn fɛn bɛ dɔ fara mɔgɔw ka dusukasi kan a bɛ se ka na ni diɲɛ ko wɛrɛ ye o de tun bɛ ne fɛ ka f'u ɲɛna ni mɔgɔw vraiment u bɛ se ka video ninnu minnu y'a publier n'u bɛ se ka effacer o kɔni o ye ne ka souhait ye quoi u ka sali to yen nɔ vraiment justice sanni justice in ka kɛ u b'a to a ka reposer dɔɔnin quoi.